ani akete ɲini anw be doni o ye sɔgɔmada in na ka di an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa miliyɔn caman be yen nɔ olu tun sigilen don kan anw ma kɔnɔ an be retard la sɔgɔmada in na an be haketo ɲini belebeleba kɛ aw fɛ baaraw ni u tagabolo don ka aw fo ka wale ɲuman dɔ ka fɔ bi alamisa yɛrɛ nouveau matin kɛnɛ dayɛlɛtɔ filɛ foli ni tanuni o be di renouveau télé kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko bi ye alamisa ye janvier kalo tile 20 ani 7 san 2022 sɔgɔmada in na aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila kunnafoniw kɛnɛ kan ka lase aw ma min b'a to aw kelen-kelenna ka kunnasiri o ka ban pewu ka aw to fo aw sigiyɔrɔw la maa minnu bɛ yen nɔ k'u sera u ka baarakɛyɔrɔw la u sɔgɔlen don an na an ka foli belebeleba bɛ u ye minnu fɛnɛ bɛ anw lajɛ sɔkɔnɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛtɔ ye aw ye i n'a fɔ an ye layidu ta aw ye cogo min na k'a fɔ a mana gɛlɛya cogo cogo aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma renouveau matin jamakulu fɛ aw kelen-kelenna ka kunnasiri o ka ban pewu aw ka journée kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka dibila baarakɛbagaw labɛnw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sisan kumaso kɔnɔ yan nɔ sisan anw maa fila bɛ yan nɔ Amadu El Konare ka fara ne yɛrɛ kan sisan an bɛna kunnafoniw kɛnɛ dayɛlɛ Amadu i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tɔmɔta a bɛ cogo di tabarikala e ni fama o kɛra i ɲɛnafinw y'a minɛ ko di n fɔra ten ko bɛɛ tigɛlen koro minɛ wulu la nka a somɔgɔw bɛ na duman kɛ kabako nin lamagara i kɔfɛ yan kana nin fɔ dɛ e y'o dun kɛra dɛ n'a kɛ sa e kun tɛ réseau kɔnɔ ɲinɛ ma jakuma ta yɔrɔ dɔ jɛ dɔ a bɛ wuli ka i fifa fi soju la o n'a ko ye sa i bɛ janjo ɲininka o b'a ɲɛ f'i ye tabarikala a bɛ cogo di a bɛ bɛn o diyara n ye an bɛ ala fo an nisɔndiyalen fana y'aw lasɔrɔ bi maaw garisɛgɛ mana kɛ min ye waati bɛrɛ t'an bolo sɔɔni an bɛ don olu kɔnɔ siga tɛ o la maaw garisɛgɛ mana kɛ min ye bi jɛmukan kɔnɔna la o bɛ lase aw ma k'aw kelen-kelenna ladɔnniya k'a fɔ bi sɔgɔmada in na walawalali kɛnɛ o tɛna sigi aw ye sabula Isa Kaba Sidibe ale fari man di a la an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ Kaba ye min b'a to fariw bɛ se ka jo cogoya min na bi jɛmukan kɔnɔna la laseliw bɛna boli minnu kan olu filɛ fɛn bɛ tali kɛ wagati boloda cogo la o bɛ lase aw ma o kɔfɛ aw ni Amadu El Konare bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila i n'a fɔ don tɔw la taa ni ka segin kibaruyaw ka se ka olu lase aw bɛɛ lajɛlen ma anw ka sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni o bɛ tali kɛ bonya damatɛmɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ ye a la docteur bɛna bɔ ka a da don la ka se ka ɲɛfɔli kɛ anw ka don baara ɲɔgɔn welelen Mahamadu Kani ka bɔ radio Kilidi la kunnafonidila don Mahamadu Kani ɲininkali bɛna k'a la mun na a ka se ka hakilina di an ma o bɛ tali kɛ an y'a ye k'a fɔ CEDEAO jamana dɔw kɔnɔna la coup d'état o ɲɔ kɔni bɛ ka ɲɛ yen kosɛbɛ ale bɛ se ka hakilina jumɛn di ka kɛɲɛ ni coup d'état ye ni jamana kofɔli ninnu na sɔɔni ani ale fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ bi jɛmukan o kɔnɔna la anw ka don maa welelen o kɔni ye sɔrɔ jateminɛlikɛbaga ye économiste don an bɛna ɲininkaliw kɛ a la ale fana ka se ka hakilina di an ma ka kɛɲɛ ni CEDEAO ye ɲankili min bi Mali kan sɔrɔ nasiratigɛ fɛ a ko bɛ dan ka jumɛn de la ale bɛna da don la ka se ka ɲɛfɔli kɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni jɛlen sanuman sɔrɔ an ka don fɔli duman o fɛnɛ bɛ o kɛrɛfɛ an bɛ baaraw dayɛlɛ sisan ni wagati boloda cogo ye sankolo o bɛna jɛya Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo n'a bɔra Tawudini marabolo la Tawudinikaw fɛ yen nɔ bi tilegan in na nɔgɔ bɛna da kaba la olu fɛ yen nɔ fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ an ka kɔrɔnfɛ marabolo bi olu kɔni ka yɔrɔjan filɛli gɛlɛya u bɛna don a la mun bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taga bila 8 bɔɲɔgɔnko la ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye o la bi tilegan in na tile bɔta hakɛyaw ani kunun ta yɛlɛmaba tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Kayikaw tilegan in na aw ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ degere 35 ye Kulikoro ani Sikaso olu ta bi jɔ degere 32 la fɛn bɛ tali kɛ Segukaw la ani Mopti olu ta bɛ kɛ degere 33 ye Tombouctou olu ta bɛ jigin ka na degere 29 na Gawokaw olu ta bɛ kɛ degere 30 ye fɛn bɛ tali kɛ Kidal la olu ta bi jɔ degere 26 la Menaka olu ta bɛ kɛ 29 ye Tawudini olu ta bi jɔ degere 27 la Bugunikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 35 ye
Kucala olu ta bɛ kɛ 34 ye Kita 35 Nyoro olu ta bɛ kɛ 34 ye Nara ta bɛ kɛ 33 ye Douanza marabolo kɔnɔna la Kilegan in na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ degré 30 ye Sankaw olu ta bɛ kɛ 33 ye Baɲangara olu ta bɛ jɔ degré 31 na Joilakaw olu ta bɛ kɛ degré 34 ye Bamako district kɔnɔna la Sankolo o bɛ na jɛya dɔɔni fonɛnɛ fiɲɛ bɛ na ci fiɲɛ min fanga kɔntena na bonya kosɛbɛ yɔrɔ jan filɛli ko nasiratigɛ fɛ min bɛ daminɛ kilomɛtiri 7 ka taga bila fo 9 bɔɲɔnko la ko gɛlɛya fitininw de bɛ na don yɔrɔ jan filɛliw la bi ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye tile bɔta hakɛya o b'i jɔ degré 33 la Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 59 ye tile bɛ na bi nɛgɛ kanɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 30 ye wagati boloda cogo in ye bi ka di aw ma i n'a fɔ ladala ko la a kun ye maliden kelen na ka se ka tana bila dɔ aw mana kɛ Mali marabolo fɛn o fɛn na ni sanga kɔnɔna la an bɛ taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ sɔgɔmada in na Sori ale kɔni bɛ ba kɔfɛ o ba ɲɛfɛ de don a bɛ dugu kɔnɔ yan fan fɛ sabula a ka surun place de la Cannes na donc an Sori bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ sɔɔni an ka nɛgɛ karafetigi Sira Kamara i b'a lajɛ ni Sori bɛ da la i ka se ka a ladon an ka ɲɔgɔn la sɔrɔ tan ni ka segin kibaruyaw kɛnɛ kan. Siraba kunnafoniw o wagatiw sera Amadu Sori bɛ da la. Tabarikala an bɛ taa Sori nɔfɛ teliya la ni labɛnw sabatilen don. Allo fulakɛ. Mbɔnkɛ labɛnw sabatilen don an sɔgɔma. I ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la. An bɛ Ala barika da an ka kɛnɛ. Tabarikala a tun kɛra fama ye. Min dira o banna o ye waati ye kana o. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi ko bɛɛ k'i mɔsɔn. D'accord. Sori i bɛ fan jumɛn fɛ sɔgɔmada nin na. Mbɔnkɛ ka foli kɛ aw ye. Nouveau télé filɛbaga radio lamɛnbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ ka bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma. Kosɛbɛ. An bɛ commune 4 kɔnɔ Lafiyabugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la place 4 na. Ka Ala barika da minnu salaw kolonkolonnin kɔnɔ. An bɔlen tile kana se wagati kofɔlen ma an ɲa ma da Soba ka kasara kan. Tabarikala. Amadu takasigi an bɛ lakana tigilamɔgɔw u fo k'u barikada. Fɛɛrɛ caman sigilen bɛ sen kan kɛnɛ in kɔnɔ. Commandant Fanaba a n'a ka cɛdenw ka taa se commandant major Mamadu So ma commissariat de Moribabugu la. Fɛɛrɛ minnu i ka fɔnya b'a la n'a bɛ mɔgɔ hakili sigi takasigi nɔ a bɛ ka kɛ lakana ani teliya kɔnɔ sanga in kɔnɔ. Tiɲɛ. Ne bɛ yɔrɔ min place 4 na. Ministre des transports équipement infrastructure ko ka da malien bɛɛ lajɛlen tulo kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔkaw ka fɔ siraba baara belebele daminɛna. Tiɲɛ. Ba kɔn na ɲa. Maaw ka sabali k'u bolo da u dusu la u bɛna baara minnu ye siraw kan. U k'a dɔn k'a fɔ a dabɔkun ye siraba a ka se ka dilan ɲɛda kura ka se ka di Bamakɔ ma takasigi kɔnɔ. Hali. Gere kura kɔni tɛ taa a bɔli tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ. Tiɲɛ. K'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ panneau de signalisation minnu bɛ siraw kan. An k'u timɛ. N'o bɔra yen an ka gɛrɛ agence nationale de la sécurité routière. ANASER Kodi. Dakura damadɔ ka sababu kɛ wagati yɛrɛ cogoya kama. A ko an ka excès de vitesse n'o ye damatɛmɛwale n'o ye bolili ye an ko dabila. N'an bɛ mobili kɔnɔ n'an bɛ moto kan. Mototigiw ko ka casque ɲini ka don an kunna. Maa kelen casque kelen maa fila casque fila an kana ɲina. Kosɛbɛ kosɛbɛ. O bɛ cogo min ɲɛnaminifɛnw ka ye ka so ye n'an bɛna bolifɛn matarafa. Nɛgɛjuru sira an ka hakili to a la. Tiɲɛ. I bɛ mobili kɔnɔ i bɛ moto kan an ka o ye k'o to yen pewu. Ka kuma in kun cɛ. Monsieur le gouverneur du district de Bamako. Bɛɛ k'anw ka bajanbilaya. Amadu n bɛ commune 4 de kɔnɔ. I mana taa ni commune fɛn o fɛn kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ k'anw de bɛ bajanbilaya la an ka sirabaw kan. Kabako. Gouverneur kura k'i hakili to a la fɛɛrɛw ka sigi sen kan. Tiɲɛ. Kɛwale a ka dabila o ye an ka laɲini ye takasi se ka sɔrɔ sirabaw kan cogo min na. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Lafiyabugu ya Malamine Kante Wakamisogo la a n'a ka denbaya an b'a fo. Ka kun cɛ Denba Kante bɛ Kati. Kani sɔgɔma ani Kati k'a bɛɛ lajɛlen ka taa don domaine kɔnɔ ne dɔgɔkɛ bɛ yen Samba Sangare. K'a Sangare. Amadu. N ye kuma di aw ma tile hɛrɛ Ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi. Takasigi Ala ka nɔgɔya an ye. Ami. Merci Ibrahim. Ami fo Sori. I Jalo. Merci.
Fanta se wota siri atunga wulika join ya basigile mebi nema fo ngo nyene ma jafuma taro de do ngo munu be tia sojula of maya fi don to ka ku basigile kono yake ma do chama nyi golongolo ya kunu ni kuna shini ona bia be farbe fa doni madame ne ere la kabine ne na ima bolika nkumbe koli inya na fine tu mo na ko suno do wore te ame tayefe ame sori Ibrahim Diallo alefo abora ka tan nga sigin kibori ko di kanu maka jama kuluma Amadou Sisa anga do mbara nyogon welele ame keneto ale bolo soni yani ega temeni don kibaru oluye Mahamadou Kan amina pumadi alima akasika hakilinandi ama fembe talike fanga dafirula anya ka fo fanga dafiri kera sidiawo jamana damadamana Mahamadou Kan misika mufo o fanga dafiri nuka anga je kalame Mahamadou Kan ini sogoma Isa kaba ini sogoma Mahamadou Kan CEDEAO ni mawero kunsirana minye oye malita akanana walangata kata yoro were lagine bolen ko ala dogo ku ingono fanga dafri akera Burkina ka ufenen fe no d'abord ika jatemne ba folo ye jumenye Burkina fanga d'Afrique Isa kaba ngal jaraye ni Burkina situation tagalaje gela mbuka o gela nyona de be malika gane be se ga mun fo Burkina tala munye roko Marc Christian Kabore ka fanga d'Afrique telia o de ye attaque ngara inata inata uga dugu do e ibado attaque se fait gendarme binani koronton afra ko de nun torala mu yere mo dusu tiene ko so Burkina o ya e ko gendarme ku ye ba o yere gen daska o yere balo chugamna isa ne ko ni bolo ko ni o kera fenye femi coup d'état telia femi sur la ka Burkina Faso fem digiru la kosebe je crois que au kera faire mu ye ku accélérer parce que au kera mois de novembre ko nala kalo flo ko fe ya ye première tentative de coup d'état kera ate droit kun flabo ga yu kalika fo ku te rock to ina ku fuga coup d'état ke je crois que ambo au Canada ka ami wakati mne ko sisa aywa Mamadou Kan mo chama be ka mi fo o ye ka fo Franfina worodugu yan fan fe anno alno ya soro 190 fanga d'Afrique un sanga wulendo ka seginendo kana ebo o fana ye chugodi la Guinée Mali Burkina isa balla côté antina fo kamina coup d'état encourager ga nete danfara fo do coup d'état ani marako juga ɲɔgɔn cɛ isa kaba mauvaise gouvernance c'est-à-dire que an ka jamanaw kun kɛra jamanaw ye président kalafili de b'u sigi jamana kunna nka i yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na n'u nana fanga na u b'u sago de kɛ jamana kɔnɔdenw na jamana nafolo tɛ to yen an ka lakanako tɛ sabati an ka kalanko tɛ sabati dunkafa tɛ sabati o wagati kelen na olu yɛrɛ mago foyi tɛ sa au vu aussi de tout le monde jamana kono den bɛ ɲɛ b'o la donc moi je crois que an bɛ gɛlɛyaba mun kɔnɔna la nin wagati na coup d'état cayali ba n'i y'a ta k'a lajɛ mun kɛra anw fɛ yan nɔ daw de sagora yan nɔ mun kɛra Guinée daw de sagora yen nɔ Burkina fana an bɛ se k'a fɔ daw sagora an n'a sɔrɔ Marc Christian Kabore a yɛrɛ kun siranna coup d'état ɲɛ a yɛrɛ kun ye wagati caman a bɛ gouvernement falen a bɛ premier ministre falen a bɛ ministre de défense falen nka isa ni se kun t'a solution ye parce que kuma ye mun ye isa jamana kɔnɔdenw mana tɔɲɔ jamana kɔnɔdenw mana sɛgɛn ka se niveau dɔ la isa ni coup d'état kɛra i b'a ye mɔgɔw bɛ bɔ de k'u ka nisɔndiya yira je crois que an y'o de ye Bamako le 18 août 2020 an y'o de ye Conakry septembre kalo tɛmɛnen an ɲɛbɔ de fana na Wagadugu an y'o ye nin coup d'état in fana senfɛ donc k'a fɔ dɔrɔn a ma ban fana parce que kɛlɛ mun don mɔgɔw bɛ k'u ka hakɛ de ɲini mɔgɔw fana bolo sɔrɔsilakaw a kɛra cogo cogo olu bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu bɛ se ka na ni a bɛ fɔ cogoya min na basigi ye olu bɛ se ka jogow dilan mɔgɔw ka danaya ba bɛ sɔrɔsilakaw kan ni civil nana fanga n'u m'a kɛ ka ɲɛ u ka coup d'état kɛ an tɛ ka coup d'état encourager mais isa k'a fɔ ni baara kun kɛra ka ɲɛ ni baara kun kɛra a cogoya la ne dalen bɛ mun na ni coup d'état kun kɛra jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kun bɛ wuli k'u ma sɔn i n'a fɔ Turki y'a ye cogoya min na hali Sudan an kɛrɛfɛ isa
Sudano u tɛ sɛgɛn ɲina u bɛ bɔ diɲɛ don o don k'u ma sɔn fanga daraki ma fanga dafiri ma mɔgɔ caman bɛ ka sa la nka hali an bɛ wagati min na ko sisan u bɛ ka mobilisation u bɛ ka préparer donc k'a fɔ an ka ɲɛmaa u k'a dɔn n'u nana bon gouvernance y'o kuma mun fɔ u ka baara kɛ cogoya la jamana kɔnɔden bɛɛ k'i ka hakɛ sɔrɔ lakana ko mun ye anw ta ye anw maliyɛnw anw burkinabé anw nigérien anw minnu bɛ sahel kungo jamanaw kɔnɔna la u k'u jija dɔ ka bɔ mɔgɔ fagata la Mali filɛ nin y'a tile damadɔ i t'a mɛn ko attaque kɛra walayi je crois que o ye burkinabéw fana u inspiré kosɛbɛ o ye hakilina dɔw d'u ma k'a fɔ ko jaa ko fɛn in ko fura b'a la voilà merci Mahamadou Kane ni hakilina ɲumanba ninnu dili la anw ni an lamɛnbagaw ma i ni ce merci mon frère merci Mahamadou Kane ka bɔ radio Kiledu la kunnafonidila don ale ka hakilinaw tun ye nin ye Amadu ni sanga kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni anw ka bidon fɔli duman ye an bɛna tasi bila kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ka ɲɛsin an faso ma ni o ye ba Maliba ye Kasemadi Jabati ye Ala ma hinɛ na a la ale ka dɔnkili duman bɛ yan nɔ sɔgɔmada in na o min ye tasi bila ye ka ɲɛsin Mali ma an ka jɛ k'o fɔli lajɛ ko Maliba ko kunnafoni sanuma o dɔrɔn de bɛ se ka ma kunna sirili la wasa Amadu sanga 7 sera 8h sanfɛ mais kɛnɛ t'u bolo i ka tɛmɛ ni don kibaru ye tabarikala aw ni sɔgɔma aw ni ce aw minnu ye malidenw ye minnu sigiyɔrɔ bɛnna Mali kɔnɔ minnu ye malidenw ye ni Ala y'olu garisɛgɛ bɛn cogoya ma min yɛrɛ fana ye malidenw ye i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ka baaraw bɛnna diɲɛ baara fɛn o fɛn ma yamaruya ni baara dagalenw kɔnɔ nin bɛɛ de ye maliden ye a ye aw bisimila an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kanna na minnu bakurubaw bɛna tali kɛ Mali ni a dɛmɛbaa jɛkulu ka kisaw bɛ dankan jumɛn kelen na an bɛna kuma o kan nin kalo in sara sumayalen don baara yɔrɔ caman na nka an ye ɲinini dɔw kɛ a gɛlɛya caman ye régisseurs ka salabagatɔya ani ka n yɛrɛ jabɔ ka ban kana état ta ka taa déposer a fa sababu caman y'o ye sura an y'o kibaruyaw sɔrɔ an bɛna kuma ka sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ka fara o kan na lakanako bɛ kisa jumɛn na jamana in kɔnɔna la an bɛna an da don ninnu na sɔɔni renouveau ka don kibaru kɔnɔna la aw ka nimisiwasa kama a y'aw bisimila k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn renouveau télé a n'a ka i k'a dɔn kibaruya di sira tɔ olu sugantili la Mali kɔnɔna la minnu m'u bɛn nin waati n'a ka bɛn ni nin an m'aw fo aw ka cɛsiri la k'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana kɔnɔna la min ye ɲakili min bɛ an kan bi CEDEAO ani i k'a dɔn UEMOA ani jamana tɔ minnu bɛ yen n'o ye Faransi jamana ni nansara tulobilen jɛkulu wɛrɛw ye ka fara Union africaine kan n'olu bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka i k'a dɔn gɛrɛnɛ in kɔni kɔkɔrɔ don a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnw kɔni dayɛlɛlen don ko ninnu kan wa maaw jigiya b'a kan k'a fɔ bɔda dɔ na sɔrɔ i k'a dɔn ɲɔgɔnfaamubaliya in na tile 2 in na a ma sɔrɔla k'a fɔ ni dati don kuma la i k'a dɔn bɛ na ni gɛlɛya in nka da donnen don kuma la sabula sigikafɔw bɛ sen na sira caman fɛ nɛgɛjuru siraw b'o la sufɛ ɲɔgɔnyew b'o la dugu tilafɛ dugu ka ɲɔgɔnyew bɛ o la fɔ ka taa se kɛnɛ ka ɲɔgɔnye kuma ɲɔgɔnya dɔw yɛrɛ ma minnu baaraw daminɛna nin cogoya ninnu kɔnɔna la jamana faama minnu bɛ yen bi caman jigiya b'a kan k'a fɔ ni hakilinaw sera ka kɛ kelen ye ɲɔgɔn faamuya dɔw n'a sɔrɔ ko olu o taa cogo la nka ko gɛlɛyaba ye yɔrɔ min ye o ye furancɛrɔ fanga ale yɛrɛ hakɛ joli bɛna fara a kan ko in samasamali fangama donnen don o la n'o tɛ a mana ta ɲɔgɔn faamuyaw nasira tigɛ ma ko caman bɛ yen sigikafɔw bɛ ka ɲɔgɔn faamu o la nka an bɛ fɛ ka furancɛrɔ fanga kɛ waati joli kɔnɔ a y'aw teliya aw ka kala ta joona aw ka fanga di i k'a dɔn maa yamaruyalen sigilen dɔw ma o kɔni samasamali de bɛ o dalakan na nin waati ninnu na min ye jamanadenw jigiba kan k'a fɔ jamana faamaw ani maa minnu bɛ yen ni olu da bɛ se ka kalakari nin ko ninnu na ko u na jamanadenw ka hakilina ɲuman n'u ka lafiya ni sɔrɔ bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ walasa Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ɛlɛ ni jamanadenw hakili bɛ se ka sigi ni ka jigisigi kɛ jango Mali mɛnna tɔrɔkɔ la kabi waati jan o kɔni tile 2 in na jigiyaba bɛ kow kɔni kɔnɔna la n'u tora u cogoyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ sanni feere minɛn minnu bɛ yen n'o ye darɔ dumuni donfɛnw ka taa se magoɲaminɛn wɛrɛw ma minnu na ni bunahadamadenya yɛrɛ sabati man di u kɔ bi k'a dɔn jatew y'a jira k'a fɔ a caman b'a la ka gɛlɛya kosɛbɛ sugubulon la
hali ni y'a sɔrɔ a fɔli fana man di maa caman ye nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni min bɛ ka kɛ sen na a bɛ fɔ a kɛcogo de la min ye fɛn caman bɛ sanni feere tigilamaw bolo minnu sɔrɔli kɛlen don gɛlɛya ye wa minnu yɛrɛ bɛ taa ni ka segin a yɛrɛ k'a fɔ dɛngɛrɛnɛ tɛ minɛn minnu yɛrɛ kan nka olu minɛnw sɔrɔli fana dulonnen don fɛn dɔw la ɲakili bɛ fɛn minnu kan i n'a fɔ ko dulonnen don ɲɔgɔn na cogo min na o kɛlen don gɛlɛya ye minnu na an ka commerçants an ka sanni feere tigilamaw ni sebatigi minnu bɛ yen n'olu ye diɲɛ magobatigiw ye olu kɔni ka taa ni ka segin gɛlɛyalen ani nafolo yɛrɛ latali cogo la ka nafolo bila Mali la ka taa kunbɛn jamana wɛrɛ waasa i ka minɛnw bɛ se ka na walima ka nafolo ci minɛntigi ma waasa a ka se ka sɔn ka minɛnw bila ka na nin bɛɛ ye gɛlɛya ye gɛlɛya minnu bɛ yen ɲakili gɛlɛyaw b'a la ka na ni fɛn minnu ye nin waati ninnu na an ka jamana kanna na o bɛ n'a ta jamana faama minnu bɛ yen bi olu ye hakilinaw ta k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabaliw sigilen don waasa minnu bɛ yen ni olu bɛ bali ka dɔ fara fɛnw sɔgɔn ka taa ɲini nasiratigɛ la da bɛ se ka kari o la baaraw daminɛna fɔ jɛkulu dɔw sigira minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli la sanni feere jateminɛ baaraw kan nka o bɛɛ n'a ta feerekɛla caman y'a jira k'a fɔ i ma minɛ sɔrɔ da min na i tɛ se k'a feere o la ko fɔ janto ka kɛ o la nin bɛɛ ye ɲakili ni a kɔlɔlɔw de ye minnu na dakurunya kelen a ɲininen don hakilinaw ka kɛ kelen ye waasa ɲɔgɔn faamuyaw bɛ se ka na baara ninnu kɔnɔna la cogoya min na o nasiratigɛ kelen na ni janvier kalo in na min ye forobaca kɛbaa jɛkulu caman bɛ yen minnu kɔni dusukun tɔɔrɔlen don a ma sɔrɔla k'a fɔ u ka saraw ma se ka sɔrɔ ka bɛn ni waatiw ye i n'a fɔ laadala a bɛ kɛ cogoya min na nka an ye sɛgɛsɛgɛliw daminɛ suro la an y'a daminɛ lakɔli karamɔgɔw ka gun kan jate y'a jira k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw ka sara minnu bɛ k'a dɔn sensumayalen nin kalo in kuncɛli la ko gɛlɛya fagama bɛɛ lajɛlen ye régisseur minnu bɛ kominiw na ni olu de kan ka wuli ka na i k'a dɔn état de salaire ta ka taa sɛbɛnfuraw jatew baaraw kɛ kalo o kalo olu bɛ baara min kɛ nka ka u welela nin kalo in na u kana état ta caman bɛ u y'u sen korondo min ye i k'a dɔn yɛrɛba diya de don wa walima i k'a dɔn min ka di n ye n b'a kɛ wali sara la min ye syndicat ɲɛmɔgɔw kɔni ka hakili falen na olu kɔni ko nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na régisseur hakɛ min bɛ yen n'olu sera ka t'u ka état ta waatiw la ka na bila ko bolo o bɛ compter bolo la k'a tɔ bɛɛ lajɛlen y'i da sunan ni i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ jagabɔ ko ɲɛw olu kɔnɔna la min ye i k'a dɔn mara ɲɛmaa minnu bɛ yen an ye ɲininkaliw kɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ gɛlɛya foyi tɛ olu ka fanfɛla na nin kalo in sarako o nasiratigɛ kɔni na min kɔni ye ka weleweleda kɛ jamana faamaw ma ni régisseur minnu bɛ yen ni denbaya hakɛ minnu ni dulonnen don u ka saraw la n'u b'a la ka tulonkɛ kɛ a la k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka tulonkɛ kɛ waliduw la u bɛ ka tulonkɛ kɛ waliniw la u bɛ ka tulonkɛ kɛ dutigi caman ka danbe ani u ka hɔrɔnyaw la a ma sɔrɔla k'a fɔ sɔrɔda tɛ maa minnu bolo n'u ka hakɛ bɛɛ dulonnen don saranin kelen na ni maa dɔ ye o kɛ tulonkɛ ye ka i yɛrɛ ta fisaya ni o denbaya hakɛw ye jamana min kɔnɔna la an dun b'a la k'a fɔ yɛlɛma ka don ko caman na o kuma a kan sorilen ka bɔ fɔlɔ ka sɔrɔ an ma tɔgɔma n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten Mali n'a dɛmɛbaa jɛkulu ka gɛlɛyaw fana bɛ bi janko ani nasaraw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kɔni a kɛlen don ka kulusi muguba don min bɛ tali kɛ bɛnkan minnu tɛgɛnɔbilalen don Mali jamana ni tubabu jamana surasiw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana nasiratigɛ la jatew y'a jira tile fila in na k'a fɔ a kɔni bɛnkan ninnu dɔw bɛ dogo ni dogo ye hali bi jamana marabaa kura minnu yɛrɛ bɛ olu tɛ a fɛn bɛɛ kalama a ma sɔrɔla k'a fɔ bɛnkan dɔw kɔni tɛgɛnɔbilalen mun kɔni bɛna ni hakilinaw ye ɲɔgɔn faamubaliyaw bɛ a kɔnɔ o dɔw kɛra sababu ye bi ka se ka na ni ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔw yɛrɛ ye Danemarkikaw ka kɛlɛkɛji bolo dɔ nacogo kan an ka jamana kɔnɔ minnu na an ka jamana faamaw ye sɛbɛn kɛ k'a fɔ k'u ka segin joona joona ka bɔ Mali kɔnɔ k'u bisimilalen tɛ kɔni fana ye jaabiw kɛ jaabi minnu na olu kungo ko laɲiniw ni bɛnkanw na olu kan ka na nka an ka jamana faamaw ye gafe kurabɔ sɔrɔ to gafe min na u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ Norvège ka fara tubabu jamana wɛrɛw kan olu ye laɲini kɛ nin cogoya kelen na i n'a fɔ Danemark waasa u ka cɛdenw bɛ se ka na fara force takuba kan nka ko a si ma jaabi n'i ye laɲini kɛ ko i b'a fɛ nin ka kɛ i bɛ jamana faamaw ka jaabi makɔnɔ jaabi ma di olu ma ko n'o y'u ka cɛdenw suru an ka jamana kɔnɔ k'u bɛ se k'a kan bi tile kɔnɔna la u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka hakilinaw ta u ka sɔrɔdasiw bɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ cogoya min na nin kɔni ye
bataki ye jamana faamo y'u soni sigi munun kan o bataki ko nasaratigɛ kelen fana na min bɛ tali kɛ san 2022 daminɛlen janvier daminɛ ka na sisan na kibaruyaw bɔra ka di surasiw ka kibaruya di so fɛ lakana bɛ ka taa cogo minnu na min ye janvier ka taa kilankɛ la ka n'a bila bi la wulikajɔ jumɛnw kɛra u y'o gafew fana bɔ ka bi gafe minnu b'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni ka sebaya nin waati na nɔgɔ tɛ o la o bɔlen don dibi la ka kɛ kɛnɛ kan jaraki ye sabula min ye Nara mara la dugu caman bɛ dugu minnu bɛ yen ni Bamanci tun kɛlen don ka sunan tigɛ ka bɔ maaw ɲɛ la o kɔni ye finitigilakaw suru ye ni subahana minɛnbaw ye minnu yɛrɛ kɔni ye lakana minɛn lakikaw yɛrɛ ye ka se ka taa tiɲɛ kɛ Bamanci caman ɲɛnɔ ka tɛgɛ dasi caman kan o la jatew la Bamanci min bɛ yen n'o jolo karila a bɛ taa maa 30 ani a kunga fɛnna caman fana bɛ yen minnu minɛna ka olu kɛ kasoladen ye wa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu y'a kanu yɛrɛ de k'a fɔ jɔnko ala Bamanciya anw y'a bila o kuma aw ye anw makoto ka se minɛn caman wɛrɛw fana ma ani Bamanciw yɛrɛ kɔni jigila minɛ tun ye fɛn minnu ye n'o bɛ kɛ sababu ye k'u gili don ko caman tiɲɛ u bolo n'o y'u dagayɔrɔbaw ye o nasaratigɛ kelen na Sikaso mara la o fana ɲɔgɔnna kelen bɛ Bamanciw jabalaw tun bɛ kuludɛgɛ mun ni kungo da minnu na tɛgɛ kɔni dara o bɛɛ lajɛlen kan k'u filenkolon ci ni k'u dakolo ci ka tila ka Bamanci caman jolo kari ka moto caman daraki minnu bɛ tali kɛ marifaw ani talifow fo ka taa se u bɛ kuma ɲɔgɔnyaw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni minɛnmisɛnnin minnu ye tɛgɛ dara nin bɛɛ lajɛlen kan Segu mara kɔnɔ o fana hakilinaw bɛɛ dira minnu pereperelatigɛw dilen don an ka finitigilakaw ka kibaruya di so fɛ chef d'état major général n'o ye kɛlɛbolo maa ɲɛmaaba ale yɛrɛ ka ŋanaɲaw olu kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ sebaya kɔni dugu jɛlen don nin waati in na an ka finitigilakaw fɛ minnu na u b'a la ka jamanadenw jigi sigi kosɛbɛ lakana ale nasaratigɛ olu o kɔnɔna la saga ye 17 sɔrɔ nin waati in na nɛgɛ ka ɲɛ 8 sanfɛ an bɛ kibaruya ninnu kunfɔlɔw sonsoro ya fɔlɔ sabula waati bɛ an kɔ bi Fanta Tumota. Oui. Ninnu kɔni ye munumunu salo de a bɛ fɔ min ma ko les 4 points cardinaux ka taa kɔrɔn fɛ tilebin fɛ banni kɛ ka sɔrɔ ka baaraw sosoro fɔ. Seleke naani. K'i fo Amadu kunnafoni dicogo ɲuman na an bɛ don kɛnɛya kunnafoni ale kɔnɔna la sisan Awa Daɲogo ale sera kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ma sɔgɔmada in na o bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye fɛn min kan o de ye bonya damatɛmɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka ye a la ani bonya damatɛmɛ yɛrɛ o bɛ se ka expliquer cogo di an ka jɛ ka docteur lamɛn. Manaw kɔnɔ a daminɛna 90 de a sɛbɛlama n'i y'a jate organisation banque mondiale dɔrɔn ye mun di Mali ma 90 ka na 2020 na a bɛ miliyari 600 bɔ i tɛ se ka miliyari 20 fɛn yira maliyɛnw na sur le terrain t'as compris donc o dɛmɛ ninnu ye dɛmɛ fu de ye o tɛ dɛmɛ ye dɛ ka jamanaw sama ka u da dugu ma de walahi donc dɛmɛ ninnu nafa ka dɔgɔ mais ne ko ne k'i ma ko miliyari 600 i tɛ ka miliyari 20 yira terrain kan a ka gɛlɛn ne bɛ ka mun fɔ sa i bɛ radio la la est-ce que économistes ni ingénieurs baw ni ministres kɔrɔw u tulo bɛ n kan na o tu comprends non oui ne ko anw bɛ ka dispositif dɔ ta ne ye vidéo dɔ yɛrɛ lancé n t'a dɔn an ka dirigeant transition u y'a ye u m'a ye n t'a dɔn ne ko an da nin situation in d'abord jamana tɔw de bɛ a santi anw ɲɛ Mali ɲɛ cogo di embargo kɛra don min 3e jour sogo kɛra 4000 francs ye Dakar t'as compris ça bobo julaso ne yɛrɛ bundi monsieur bundi a bɛ bobo a ye wele a ko ni embargo in ma wuli bobokaw bɛ wuli sisan parce que an ka fɛn minnu bɛ bɔ Mali la ka na bobo yan mɔgɔ ka activités ka t'u ka du bɔ a fɛn bɛɛ bɛ bɔ Mali la wallahi n'a tɛmɛna 2 semaines kan bobokaw bɛ wuli o wulila o ma wuli ya o wulila donc embargo in jama Sénégal ni Burkina y'a santi maliyɛnw ye mais an ye vidéo mun lancé proposition mun lancé en gros jamana dirigeant la transition c'est une chance pour le Mali ne tɛ politique mɔgɔ ye dɛ je suis économiste analyste wallahi c'est une chance pour le Mali pour que géostratégie mun bɛ anw kan a ka falen automatiquement radicalement
Mais beaucoup amese ka en profiter à la chogodi e ko nyefo yeta e be ga mi fo. Comment on peut profiter de ça? On peut profiter de ça jamana dirigeant ni société civile. Pour organiser la relation stratégique de Sigi en Chine en Russie en Inde quand 600 ça au jamana saba debe tête de peloton là sur le plan économique. Chine qui est là depuis septembre la première puissance économique du monde à la place des États-Unis. Septembre dernier, c'est confirmé par tous les documents, a confirmé l'économie si document Bécan, qui est la première à la place des États-Unis. Donc, en la jamana de disposition, Takani, jamana Saba et la relation stratégique ici, pour nous connaître en numéro 600. Non seulement ambibo boulola sur le plan économique, jamana tombe tout dans le là, parce que c'est éthique. Mais ça veut dire qu'il veut faire du moromani hakli humain du humain. Nga por munu tigalendo anadu. Por munu tigalana. Ta chambre de commerce mo yini ngate. Ta kala be war mu mali war mu so sango no ta ni yalike. Abi jamme mu so ta ni yalike. Ta ni yete doni soni to ta ni yebe soni lo mu mi ke abi jamme Dakar. Be bi wa kalama. Amadou solo bozomba do ko antise ka toni chugala tanto ka kalo kelenge anzira kalo kelenge muna mais o fana solo do mbaga do ko pumai no apo abeni hakila do nitiga soso akane économie ci mais nous ko hakila mi ala sona ma disposition me yoro parce que aki flan ta dirigeant nous non donc la discipline mercantile autour là-haut, quand vous avez fait jamana de la mise à état si j'en ai réussi à faire milliards la compte là Canada autour là. Donc fitini mon mamboula avait utilisé jamana de Camas. C'est la première fois au Mali. Première fois. On a eu des dirigeants, c'est sûr, pour tout la chonique, c'est sûr. Mais beaucoup fɛnw sɔngɔ dun yɛlɛnnen don Bamakɔ suguw ni région suguw fana kɔnɔ dɛ o bɛ résout cogo di? Oui, mais c'est technique. On fait des décisions politiques, sociopolitiques de l'État. Parce qu'il faut que Jamana Dieu venga où il y a les demain. Dirigeants qui sait que ça, Doga Boutique, on a voulu faire joli, mais en société civile, en sommes de défense en données. N'est-ce pas? Donc, avec les dispositions, normalement, qu'à information dit. Il y a des secours qui sont bien. Donc, normalement, o manga ke bon na kera ça veut dire qu'il y a un défaut quelque part aywa bon il paraît que numéro do dira numéro vert do dira nyame le numéro de sonné ça veut dire que numéro T on connaît au tu es dirigeant français ça c'est comme ça mais ni société civile de communication normalement fait manga yele Amadou Bokoum ambe ifo do nataula au programme ameni wele wala sa ango kuma fo ambi ifo. Masha'Allah, merci beaucoup. Ala jamana basi. Amina ya Rabbi. Merci beaucoup. Dirigeant de meni hagli wani kenya ya Rabbi. Amina. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Amadou Bokoum onka do mawililindo aga hakilinaw ye talike munun kan jatemino bulla fe munun kan aboraka adadola ame famiyal ko nyumanyini aw bela jilin fe Amadou me talige kanu magola ame ula donia ka klara aketoni ni ku fe ka fo fe metalike wala lila wedi liga min soro jem kan kon la avec Issa Kawasidibe utena sika ola soro bisabula kaba ale faru majo kosobe ame do donke ala ka noka ke kaba fargauna ebe bana sababu do malika defeti o da blasa malika kunu defeti espoir mit me kaba bulu kunu machila kabi competition kaba farga ye malika defeti jigila tigedi sabula espoir bale tumabulu ame feno be balontana victoire be yoro defeti be maintenant c'est vrai ni équipe tira amano anga digérer c'est pas facile mais il faut que anga se ka nyere diga digérer la amano gondi la ba ebi mo chama shira shuro ma se ga dumini gen biral do ma se ga ta bara ro fare fagalendo ka do nga fo to lanta
a ka di an ye a ka ɲɛ a ka tɛmɛ denmisɛnnin ninnu kun ka sebaaya sɔrɔ kunu a tun ka di Mali maabakɔrɔ bɛɛ ye a tun ka di an yɛrɛ denmisɛnninw bɛɛ ye jamanaden bɛɛ nka an y'a fɔ yan kabi a daminɛ n ko u bɛ ka sebaaya sɔrɔ nka n ko n'u tɛrɛntɛra don min n'u terebisera don min an k'o fana faamu donc o don de nana o terebisera kunu a sababu ye nin ye nin o si tɛna an lasegin ka nin na erreur jumɛnw kɛra mun ni mun ma ɲɛ an k'an sinsin o kan walasa ka se ka labɛnw lana ale an mun yɛrɛ tɛ balontan Amadu ne bolo o yɔrɔnin nafa ka bon kosɛbɛ sisan ni défaite kɛra ni ala y'a kɛ an tɛrɛntɛnna ni cogo la tantôt au lieu que an ka dɔ accuser k'a fɔ k'an bɛ a responsabilité bila dɔ sanfɛ ne hakili la an kan ka jateminɛ kɛ jeu kɔnɔna na qu'est-ce qui n'a pas marché mun de ma ɲɛ fɛn jumɛn de kɛra problème ye erreur ye jumɛn ye donc n'a y'a essayer ensemble ka solution kɛ o ko ninnu na donc jeu nataw la hakilina la fili o fili bɛ kɛ ou bien ni gɛlɛya o gɛlɛya bɛ na ale bɛ kɛ sababu ye i ka gɛlɛya ɲini k'a dɔn k'a sinsin o kan walasa ka taa yɔrɔ jan fɛ mun de ye nin kan nin na hali diɲɛ farikolo ɲɛnajɛ spécialiste ba minnu bɛ bi n'u bɛ chronique kɛ chaîne baw sanfɛ u bɛɛ sɔnnen don a ma k'a fɔ Mali équipe in ka ɲi wa maa caman tun jigiya b'a kan a bɛ taa yɔrɔ jan nka mun ma ɲɛ nka i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ bi ko ka gɛlɛn équipe in bolo fɔlɔ ça c'est un sérieux problème n'i y'an ka kan yɛrɛ lajɛ bi min donna a fagama a 98% Mali ye min don o ye penalty ye donc ça veut dire que ka jeunijɛ kɛ ka taga ka se ka bi don ka gɛlɛn équipe in ma donc o problème ye mun ye je sais que spécialistes bɛ million caman tɛ se ka di entraîneur ni ka million caman di staffu ma ko olu kɔni tɛ a dɔn k'a fɔ ni joueur ma se ka bi don problème bɛ je sais que u b'a dɔn c'est-à-dire peut-être ils vont travailler dessus mais an kɔni ka jateminɛ la an minnu tɛ ballontan dɔn i b'a ye k'a fɔ bi don ka gɛlɛn équipe in ma kosɛbɛ Mali ka équipe problème dɔ tun ye Mali mana bi don cogo cogo bi tun bɛ bɔ kɔfɛlan tuma ye mais an b'a ye k'a fɔ erreur défensive ka suma équipe bilama la nka offensivement ni o ye k'u sen teliya cɛluda la o gɛlɛya bi donc il faut k'u sigi ka baara kɛ olu kan ni gɛlɛya misɛnnin wɛrɛw bɛ yen ni olu minnu yɛrɛ bolo b'a ko la n'u b'o dɔn u ni ɲɔgɔn cɛ u k'olu labaara nka min ma ɲininen don maliden fɛ bi o ye denmisɛnninw terebisera an k'o faamuya an kana kɛ ni ko sugu dɔw ye parce que n'i y'u yɛrɛ lajɛ u ka gagné yɛrɛ ka di u yɛrɛ ye ka tɛmɛ hali anw kan siga foyi t'o la o ye olu ma kunna wolo ye nka n'a ma ɲɛ a ma ɲɛ donc an ka a faamuya hali n'u bɛ na u bɛ kunbɛn ni bonya ni karama min ye an k'o k'u ye k'a dɔn an k'an sinsin fili minnu kɛra walasa an ka taa yɔrɔ jan siga t'a la ala ka tulo kɛ tulo kunna de ye an ka dɔntan man bon balontan ko nasiratigɛ fɛ deski sport bɛ yen serini a ka ɲɛbrɛniw olu bɛ yen min ye alu ye ka fara musa ani a tɔw bɛɛ kan et de nouveaux sports cɛdenw an b'a ko ɲɛ to olu bolo an ka défaite ko an ka mun an tɔgɔla ka tɛmɛ compétition nataw la ni ala sɔnna an ka sankɔrɔta bɛ k'a dɔn an ka journalistes fana tun mobilisera kosɛbɛ ka taa kan na Mali journalistes caman bɛ yen kunun caman yɛrɛ fana ɲɛ bilenna tellement k'a digir'u la an b'a f'u ye ala k'u bɛɛ ɲuman segin Mali journalistes caman de taara kan na mun bɛ ka équipe ninnu accompagner an yɛrɛ tun bɛ kunnafoni caman sɔrɔ o fana fɛ minnu bɛ Cameroun fana waati ninnu kɔnɔna la kabi kan daminɛna siga tɛ o la ko ala ka segin ni u ɲuman ye ka na an fɛnɛ ɲuman sɔrɔ yan nɔ an ka joueurs n'u nana bilasiralikan min kɛ min ye toujours o ye k'a fɔ kuma bɛ kuma la an man tɛ ka olu fɔ pour que an kana na u vexer tuguni déjà défaite dimi yɛrɛ kabako don kosɛbɛ ni dɔwɛrɛw farala olu kan i bɛ se k'i ka mécontentement yira i ka dusukasi yira ka sɔrɔ la i ma dankari dɔ fɛnɛ ka dɔ ka danbe la ala k'an sɔn hakili ɲuman na a ma nɔgɔ ko ala ka nɔgɔya kɛ kaba ka fariganw na i y'a tigɛ ka da kaba ayi kana se ka kaba ni kaba bɛ sɛgɛn de sini tɛ juma ye i b'a ye bi tile bɛ ban waati min na a bɛ sigi a sen kan c'est-à-dire ni tɔlanta ka di mɔgɔ ye kojugu a ka di an ye Mali ka bɛɛ Mali ka gagner mais mɔgɔw ka farikolo ɲɛnajɛ kanu degré tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen bi ni ko dɔ ye artiste dɔ sɔrɔ misaliya la a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Amadu Kebe Dr Kebu minɛna mɔgɔ yɛrɛ tun bɛ renouveau la yan minnu ma sɔn dumuni na parce que a ka faniw don est-ce qu'il y'a faamu bon mɔgɔ dɔ fana bɛ yen ballontan in na ni gɛlɛya ye équipe sɔrɔ olu yɛrɛ de c'est-à-dire u man kɛnɛ quoi a bɛ min da u ka dusuma tiɲɛ na
a ka gɛlɛ I caman bɛ caman ka dumuni tora tabali kan suro fo ka taa dugu jɛ a ma nɔgɔn ko ye a ka gɛlɛ ne yɛrɛ min bɛ ka kuma I fɛ nin ye k'a b'a bilara penalty la ne tɛ ɲɛ ma penalty in kelen titɔ ye j'ai fait exprès ka télé faga n kana ye ne ye match tɔ filɛ ni voisin e kun ye fɛn dɔ e kun ɲɛ bɛ ko dɔ de natɔ non la ne tɛ foyi la c'est-à-dire n'i ye jɔ k'i jɔ c'est-à-dire cɛ kɛnɛ kisɛ dɔ de ye penalty yɔrɔ ye c'est-à-dire a ko ka gɛlɛn ne yɛrɛ ma kosɛbɛ ne ye télé faga mais ne ye match tɔ suit voisin fɛ n'u kulera o b'a yira Mali ye bi don nka k'a b'a sera yɔrɔ dɔ la mɔgɔ ma kule c'est sûr que non mais bɛɛ n'i ka manifester cogo don jigilatigɛ ye mɔgɔ caman fari faga an b'a jigi a b'a kan bi tile bɛ ban wagati min na kaba n'a ɲɔgɔnna caman bɛ u bɛ rétabli dɔɔni ni Ala sɔnna problème t'a la Ala ka an bɛɛ lajɛlen sɔgɔ hakilina ɲuman na Amadu o fɛnɛ kɛrɛfɛ a ka kan ka bilasiralikan kɛ halisa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la an ɲɛ b'a la k'a fɔ hali barodaw ni kumasenw fɛ maa caman bɛ yen nɔ olu bɛ kari ɲɔgɔn na sabula maaw ka hakilina tɛ kelen ye a ka di dɔw ye jamana marabagaw ka taga sira dɔw fɛ directement alors que jamana mara ye fɛn dɔ ye ni I ma bila a ko ɲɛ ma I tɛ se k'a expliquer donc e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la maa minnu bɛ yen nɔ hakilina gɛlɛn b'u la u bɛ fɛ jamana marabagaw ka décision dɔw ta directement u bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la tubabu b'a fɔ o de ma ko on pense autrement dans un palais que dans une chaumière dakurunya kelen maa fantan cogo ni faama cogo tɛ kelen e mun filɛ bi ni fɛn t'i bolo I b'a fɔ ko fɛntigiw kan ka nin kɛ o kan nka ne yɛrɛ ye fɛn sɔrɔ don b'a kɛ cogo di maa caman bɛ yen minnu filɛ nin ye fanga kunna o dɔ de ma goɛ k'o ta man ɲi wa olu tun y'a yira lakana man ɲi foyi man ɲi fɛnw ka gɛlɛn jamana bi ta baara tɛ foyi tɛ n'est-ce pas maintenant olu yɛrɛ nana olu bolo b'a la maintenant fɛn min man k'a ko la I mana se yen de I b'o de dɔn an mun fana bɛ baroda la ni anw fɛ Asimi ka Faransi ka goɛ u ka nin kɛ tan o ye anw hakilina ye nka anw ye dugumamaw de ye c'est-à-dire décision dɔw bɛ yen bi I ye jamanakuntigi ye n'i y'a décision sugu dɔw ta san 20 san 10 a décision de bɛ segin e kan tuguni Mali bɛnkan bɛ Mali ni jamana caman cɛ bi bɛnkan ninnu signera cogo di bɛnkan ninnu kɔnɔko ye mun ye décision politique tali ka gɛlɛn kosɛbɛ e yɛrɛ kun kelen filɛ n'a ka di e bɛ décision ta e bɛ ban tilela la n'e banna tilela la degun bɛ jɔn kan a bɛ e de kan parce que kɔngɔ de b'e kan mais n'i ye jamana marabaga ye ni I y'i sigi parce que bigi bɛ n bolo ne de ye jamanatigi ye ka se ka décision ta bon tubabu fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ ka taa ka bɔ Mali kɔnɔna la c'est une décision a tɛ e kelen engagé o bɛɛ ye jamana kuru bɛɛ de engagé ni kɔlɔlɔ jugu minnu bɔra a la a jamanaden bɛɛ de bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ e kelen sababu la donc c'est des choses u bɛ se k'a répercuter maintenant an bɛ min ɲini dɔrɔn c'est-à-dire mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sɔsɔli ni kuma caman na an k'u faamuya fana k'a dɔn jamanadenya fana kanu u b'a fɛ a ka ɲɛ olu bolo a ɲɛ sira ye min ye u bɛ k'o de exprimer nka an ka hakili bila dusu ɲɛ an k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ an k'a lajɛ ni côté fila ye ni ko binna I ɲɛkɔrɔ a négativité n'a positivité I k'olu lajɛ n'i sera k'olu lajɛ a bɛ kɛ sababu ye ka hakili fila dusu ɲɛ n'o tɛ dɔw bɛ yen bi barodaw la u bɛ ɲini ka balima u yɛrɛ dama balimaya fara nin ko ninnu na a ka kɛ tan a ka kɛ tan a ka kɛ tan sɔsɔli gɛlɛnw na maaw dun ka sɔsɔliw kɛcogo tɛ kelen dɔw ka sɔsɔli la olu bɛ se ka mɔgɔw lafaamuya ni hakilina ɲuman ye avec des arguments précis mais dɔw bɛ yen ni sɔsɔli ganna ka ban olu yɛrɛ bɛ phase min kan n'i ma kɛ o ye ka ban I ye tasuma bila o la o de la dɔw yɛrɛ dusu tacogo sɔsɔli sugu dɔ la u bɛ muru bɔ hali barodaw la dɔw bɛ fanɛni banɛniw kɛ barodaw la I b'a ye gɛrɛn sièges bɛ ta ka ɲɔgɔn ci mais nin bɛɛ ye dusu damatɛmɛ de ye an k'a lajɛ e k'i ka argument di min fɛ a ka kɛ tan mais u ka mɔgɔw la faamuya mais yɔrɔ dɔw fana bɛ yen il faut que jamana faamaw ka communiquer sugu min don c'est-à-dire Mali bɛ don min na bi fɛnw ka ɲɛfɔ maliden mago bɛ de e ka fɛn ɲɛfɔ a ye a k'a faamu point ko mana gɛlɛya I bɛ fɛɛrɛ de ɲini nka an ka jamana mara problème ye I b'a fɔ ko an ka jamana marabaaw caman bɛ yen u bɛ ɲinɛ maliden yɛrɛ de jamana c'est-à-dire n'i kɛra mɔgɔ sugu o sugu hali n'i ye cikɛla de n'i bilara jamana kunna k'a to cikɛya la mun de ka di jamanadenw ye n'i sera sanfɛ I k'aw ɲini k'o kɛ bi maliden mago bɛ lafaamuyali jɔnjɔn na tubabukan in ka ɲi dɛ nka fɛn dɔw bɛ yen u k'a fɔ malidenw ye anw y'a faamu malidenw aw caman bɛ fɛ nin ka kɛ nka anw yɛrɛ hakilina ye nin ye wa an y'a faamu an y'a gɛlɛn nka ni nin kɛra a bɛ na ni nin ye a bɛ na ni nin ye anw ka jate la dɛ a ye danaya da an ka aw mara nka anw ɲɛ bɛ nin na ni nin kɛra a bɛ na ni nin ye a bɛ na ni nin ye a bɛ na ni nin ye u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ka maaw k'a faamu gindo dɔw bɛɛ tɛ se ka fɔ dɛ mais fɛn dɔw bɛ yen u k'a dɔw da don a la k'a fɔ maaw k'a faamu yɔrɔ min fana ye ka
position serré min fana be kan jɔ kaki ni fɛn ye diɲɛ bɛ bolo min kan bi a bɛ n'a fɔ e ye nɔnɔ feerela ye ne ye basi tigi ye an tɛ ɲɛ ɲɔgɔn kɔ a ka di ye an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye a man di ye an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye maintenant ni ne ko maa o maa bɛ yen n'i ka nɔnɔ don sanni ka nɔnɔ ye je m'en fous de ton lait ne ka basi bɛ n bolo e dun ka basi tɛna marcher ne ka basi tɛna marcher n'e ka nɔnɔ tɛ donc a ka gɛlɛn an bɛ diɲɛ tile min na a diɲɛ kalanso ɲɔgɔnna ni kuma ɲɔgɔnya basigi ni bɛn ni ɲɔgɔn faamu ni hakilina ɲuman kɔnɔna la o de kan ka k'an sinsinbere ye min ye kumaba dɔw ni ka se ka na hakilina gɛlɛn dɔw ta c'est vrai dɔw bɛ tɛgɛrɛ f'i kun mais est ce que ɲuman don jamana ma il faut que olu de fana ka lajɛ min na an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu walasa jamana bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ ala k'an sɔn hakili ɲuman na an bɛ ala deli a kan an kunsi sira ma sira min bɛ kɛ sababu ye ka kɛ solution ɲɛnama ye mali ma mali ka se ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna la mali ka bɔ degun kɔnɔna la an bɛ sɔgɔmaden na jɛmukan datugu yan yɔrɔ la ka se ka hakɛto ɲini kɛ kanubagaw fɛ sabula maa caman de bɛ yen nɔ olu bɛ u ka baarayɔrɔ tagaw ɲɔngiri ka jɛmukan in lajɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ ka taa baarayɔrɔ la n'a daminɛna retard la a bɛ jouer u kan an bɛ hakɛto ɲini kɛ u fɛ ko baaraw n'u tagabolo don ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Amadu ni folikanw b'i bolo folikan mun bɛ teliya la min ye an kanubaa caman bɛ an b'o fo bi ye douane tɔgɔla don an b'o waatiw kɔnɔna la ka douanier bɛɛ fo Mali la minnu garisɛgɛ donna douane baara la o dɔ ye soldat de l'économie o dɔ ye Fode Kone ye ani ministre de l'économie yɛrɛ an ma ɲinɛ o kɔ an b'u bɛɛ fo ninnu garisɛgɛ donna douaniya na mais Mali kɔnɔ bi problème dɔ bɛ yen fana Fanta Tumota n'o ye baarayɔrɔ la ka maaw ka dossiers négliger ça c'est un problème sérieux ɲɛ kan ka ɲini min na c'est à dire mɔgɔ talen don e bi sara fɛn dɔ de kama k'i ka maaw ka magoɲa ɲɛnabɔ i b'a sɔrɔ e kan ka taa hali Faransi sini o papier dɔ ka bigi da o kan dɔrɔn k'o signer o tar'o kama o tigi b'o négliger dɔ ka wolosɛbɛn k'o dilan ka di den ma dama e bi san 3 k'o la dɔw nɔfɛ donc u k'a lajɛ baarayɔrɔ la maa o maa bɛ yen n'i t'i ka baara kɛ ka ɲɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'u ye bɛɛ to yɛrɛmabila la ta an ka jamana de bɛ taa retard la kosɛbɛ an bɛ foli di bɛɛ ma Sabalibugu mairie ma k'u fana bɛ sɔgɔma bi u bonya bɛ yan fond covid fana tilali bɛ sen na mairie caman na n'u ma tilacogo fana labɛn i ni yɔrɔ bɔ o ko la non n bɛ fɛ ka min f'i ye i bɛ fɛ ka min fɔ c'est à dire n'i taara dɛsɛbaatɔ cɛkɔrɔbaw san 60 san 70 ani musokɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan ko ka dɛmɛ d'u ma dɛmɛ diyɔrɔ la u sigilen bɛ nin y'a tile 3 ye mairie dɔw la cɛkɔrɔba sijɛ dɔw sigilen 6 heures fɔ su 20 heures u bɛ tile la u kafolen ɲɔgɔn kan covid yɛrɛ wari min tɛ min bɔ maaw kafo cogo ɲɔgɔn kan ni covid wɛrɛ nana bɔ o la a gɛlɛya ti ban u k'a lajɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Amadu o ye kuma koloma ye jɔyɔrɔ min mana d'i ma baara min mana kalifa i la i k'i jija i ka ceinture serré i k'i jɔyɔrɔ fa o baaraw la sabula i bila kun ye a la o ye Amadu k'i fɛnɛ fo an bɛ Adi Sidibe fo madame Yosi ale bɛ golf la a n'a furucɛ Yosi an ma ɲinɛ Alassane Baba Djibo ko dɔgɔnɔ don ne den don fɛn bɛ tali kɛ Ousmane Sagarala ale bɛ ministère de la défense la a n'a furumuso Wasa Bɛnkali jɛmukan in ka d'u ye an ka foli bɛ u ye Jibi Koni ale ye gendarme ye a bɛ Bamako kura an ka foli b'a ye Salim Traoré bɛ Mamari Bugu la k'a ni sɔgɔma Tijani Mayiga an b'a fo ka bɔ assurance blue kɔnɔna la an ma ɲinɛ Jawoyi Keyita kɔ ka bɔ Narakaw fɛ yen nɔ Bakari Banbera ale bɛ san Elhaji Burama Fofana 500 ale fɛnɛ bɛ san an ka foli b'a ye an ma ɲinɛ Umar Traoré kɔ Seguba Kani a n'a ka denbaya bɛ Kirina an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma fɛn bɛ tali kɛ Isa Sangare la a bɔ Amdalayi Aseyide Mil la an b'a fo an ma ɲinɛ Marie Sako kɔ an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye Amadu Madame Sal Tanti Jaba an ka musokɔrɔba don an ka foli b'a ye Nana Kasamara an ka foli bɛ a fɛnɛ ye a kanubaga bɛɛ lajɛlen fo bi jɛmukan an b'a datugu yan yɔrɔ la nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Zamaki ale bɛna dugu kun kan ko kɛnɛ sigi aw ye sini 7h15 ni Ala ma basi kana an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ Ala ka tile yɛrɛ